An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Yerigi Jakite ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye, octobre kalo tile 10, o bɛnna bi ma ka taa bila karidon na, octobre kalo tile 16. Nin wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya dolo jate la. Kawula kalo fɔlɔ tile 18, o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawula kalo fɔlɔ tile 24 na. Doloba min nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na, ni o ye sigilolo ye, ni o ye kawula kalo fɔlɔ dolo ye, o sigilolo o yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu mara, o de bɛ bɛn balansi mɔgɔw ma. So wolonfilanan, o b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na, an bɛ kawula kalo fɔlɔ la, den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan, mɔgɔ minnu ni tilennenya bɛna diya u ye. Wa sanga ni wagati ni mɔgɔ kofɔlen ninnu b'a fɔ ko u bolola fɛnw k'a ti ka basigi, kɛrɛnkɛrɛnnenya nafolo, olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, beliyew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'a ka se ka sira kelen ta walasa aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati. Hakilina ko caman de bɛna na aw la. Ni aw ko k'aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ, i b'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tiɲɛ aw bolo. A b'a yira k'a fɔ aw ka se ka sira kelen ta k'aw sinsin o kan. Nafa min n'a b'a ɲinina dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ ta fanfɛla la, aw bɛ se ka o sɔrɔ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, wa aw dalakanw olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wasa bɛ aw ye, nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de don, kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma, nka dɔgɔkun bɛ taa fɔ k'a bɛ laban yɔrɔ minnu na, aw bɛ se ka na wasaw ani kunkɔrɔtaw sɔrɔ. Kunkɔrɔta ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya lase aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don a wagati in kɔnɔna na, wa a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don o wagati in kɔnɔna na. Mɔgɔ kura ye o, walima mɔgɔ kɔrɔ minnu ni aw ni olu famana ni ka n'a bɛ wagati jan bɔ, ko aw bɛ se ka dɔnbaga kuraw ye. Wa mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ nafamaw ye ka ɲɛsin aw ma don nataw kɔnɔna na. U bɛ se ka kobaw kɛ aw ye don nataw kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw ka bɛɛ lamɛn, wa aw ka baara kɛ ni mɔgɔw hakilina ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw ani yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ, kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ. A b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, minnu ye jagokɛlaw ye, n'u ka baara ye wulikajɔ ani déplacement, ka taa jagofɛn dɔ ta ka bɔ fan dɔ fɛ ka tila ka taa n'a ye fan dɔ fɛ, sigini yɔrɔ kelen mɔgɔw ko tɛ, minnu ka jago bɛnnen don wulikajɔ ani taa ni ka segin baaraw ma, k'olu bɛ se ka na kunkɔrɔta caman sɔrɔ. A b'a yira k'a fɔ wa u ka wuli ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, u bɛ se ka na wasa caman sɔrɔ nin yanni nin dɔgɔkun in laban cɛ. A b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu man ka juru don, kamasɔrɔ n'u ye juru don mɔgɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko a bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ don olu sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, fasoso denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Mɔgɔw jigi dalen bɛ a kan ko mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ aw niw ye, olu bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, nin tɛ aw la. Jigiya siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw tulo kɔrɔ kuma duman minnu bɛna fɔ aw ye, k'aw kana kala sɛmɛ olu la, kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bila retard la tuguni, fo aw ka aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, wa dɔgɔkun bɛ daminɛ ni yɛrɛkɛliw ye fana. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, Denɲɔgɔnso denw, lionw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛrɛkɛli fanga ka bon aw ka garisɛgɛ kow la kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa yɛrɛkɛli ninnu tɛna kɛ sababu ye wali problème walima walimakow, aw bɛna olu caman de ɲɛsinnen don aw ma. O bɛna kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ bɔ aw yɛrɛ kun ka don mɔgɔ wɛrɛw ka problème na. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo dɔɔnin. N'o tɛ, garisɛgɛ olu siraw olu man girin ka ɲɛsin aw ma. Nka aw bɛ minnu sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ na, fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ problème wɛrɛw bɛ se ka na don olu kɔrɔ minnu bɛ tali kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka problème kan. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Olu fana ye diyagoya ye kuma dɔw la. Kuma dɔw la, garisɛgɛ caman bɛ na. Garisɛgɛ ninnu nakun a na sababu ye ka se ka kɛ ka sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw ɲɛji cɛ. Nka a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na f'a laban, aw bɛ se k'aw jigi da kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Farigan bɛ hali mɔgɔ minnu na, o farigan olu caman ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw olu bɛ aw ka sira kan sira caman fɛ. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye, wa aw ka wasa ninnu sababu tɛna kɛ dɔwɛrɛ, aw yɛrɛ ka miiriyaw sera ka fɛn minnu lase aw ma. Wa a b'a yira k'a fɔ aw ka miiriyaw olu fana barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛ miiriya minnu kɛ ani aw bɛ dalakan minnu fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw dalakan barikalen don ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa caman lase aw ma. Ɔ ni aw y'aw mankun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka ca la aw ka garisɛgɛ caman bɛ yen, olu de bɛ taa ka aw to. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka n'a bila ɔkutɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balance, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka sɔrɔ kɔrɔ dɔw, ɔ aw bɛna se ka aw jigi da olu kan, i n'a fɔ juru kɔrɔw minnu tun bɛ aw ni mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka ca la, n'a wulila olu kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ wasa. A b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu barikalen don aw fan fɛ. Ni aw y'aw sigi yɔrɔnin kelen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dusukasi barika bɛ bonya ka ɲɛsin aw ma. Kɛlɛw ni mankanw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, ni aw bɛ se aw ka aw dusu faga, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔkutɔburu kalo tile 23 la ka na bila novanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka na sɔrɔ minnu bɛna na aw dɛmɛ aw yɛrɛ kunkow la. A b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka aw ka gɛlɛyaw da olu kɔrɔ. A b'a yira k'a fɔ degun minnu bɛ aw kan, fo aw ni mɔgɔw ka se ka kuma, kamasɔrɔ a ka ca la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka gɛlɛya caman, aw bɛ se ka fura caman sɔrɔ aw ka degunw na. Ɔ ni aw ye aw ka ko to aw yɛrɛ kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko caman na. Ɔ ɲɛnabɔbaliyaw olu bɛ se ka don aw ka ko la. A b'a yira k'a fɔ fo aw ni mɔgɔw ka kuma. Degun min bɛ aw kan, aw k'a fɔ mɔgɔw ye. Ɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ ka degun caman furakɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, mankanw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, dusubɔkow caman ɲɛsinnen don aw ma. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye, aw dusu kana se ka bɔ. N'o tɛ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɔ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittairew, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so, sagittairew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ. Kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ. Mankutuw, aw yɛrɛ tɔgɔw bɛ se ka se yɔrɔ dɔw la k'a sababu kɛ aw ka baarakɛtaw ye. Ɔ aw bɛna tanu kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, sokɔnɔna na fo ka taa se aw ka baarakɛyɔrɔw ma. Tanunikan caman bɛna fɔ aw ye. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan, garisɛgɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni a bɛ don latɛmɛ aw bolo, ni a bɛ se ka kɛ sababu ye banamini min tun bɛ aw kan don tɛmɛnenw na ani kamanagan minnu tun bɛ aw kan don tɛmɛnenw na, ka se ka caman ɲɛnabɔ o kamanaganw na. Wasaw olu sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ Janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wulikajɔw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma sira caman fɛ. A b'a yira k'a fɔ ko banaminɛnw, aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi olu la kosɛbɛ, kamasɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw coro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ, nin dɔgɔkun in kɔnɔ, a kana kɛ aw kɔnɔ ko aw bɛ se ka ko caman kɛ, ko ferekelen dɔw kɛ k'a ka se ka to sutura la. Mɔgɔ minnu bɛnna ni mɔgɔ kofɔlen mɔgɔ ninnu ma, u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ, k'u ka baara kɛ ni tilennenya sira ye. Ɔ, kamasɔrɔ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. N'o tɛ, dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma, nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Kuma minnu bɛna fɔ aw ye, aw kana kuma ninnu caman minɛ k'a fɔ k'aw b'a ta ka baara kɛ ni a ye, kamasɔrɔ piège caman olu ɲɛsinnen don aw ma, ani lagosi walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma. Nka fɛn min bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka hakilinaw ani aw ka cɛsiriw, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ fanfɛla la, aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ kasaraw yɛrɛ fana olu kundalen don aw kan, fo ka taa se kɛlɛw ma, kɛlɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni jolibɔnko yɛrɛ ye aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ, aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw k'aw basigi ka se ka lamɛnni kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila marisi kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, sirayan walew olu caman ɲɛsinnen don aw ma. Aw yɛrɛ hakili sigilen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka fariganw olu kundalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kan ka se ka farikolo ɲɛnajɛ caman kɛ, kamasɔrɔ farigiriyaw olu caman olu bɛna se ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn, ɔ, ani ka se ka kɛ sababu ye ka sumaya walew k'olu fana caya u ka kow kɔnɔna na. Ni aw ye farigan min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o kana bali aw la. Garisigɛ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka se ka aw ladɔnniya halisa ko an bɛ kawula kalo fɔlɔ la. Kawula kalo fɔlɔ, a ye tile 18 de sɔrɔ ka bɛn ni tɛnɛn ma. A bɛ taa kuncɛ tile 24, o bɛ bɛn karidon ma. Kawula kalo fɔlɔ, an b'o kɔnɔna na. A b'an ladɔnniya k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na, mɔgɔ minnu kɔni bɛnna nin wagati in ma, i bɛna ye u ka ko bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa tuma caman, i b'a ye basigibaliya kɔni o b'u ka kow la, nka a ka di olu yɛrɛ fana ye, mɔgɔw bɛ se ka u bonya cogoya min na, mɔgɔw ka tanuni bɛ se ka bonya u fan fɛ cogo min na. Mɔgɔ minnu don, u ka ko ka di mɔgɔw ye. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka a kelen pe ka kibaruya dɔn, i bɛ se k'an wele nimoro kofɔlen na, nimoro min ni ɲɛ b'a la. I bɛ se k'an wele nimoro in kan ka i ka dati. N'i ka dati sɔrɔla, i yɛrɛ bangena ka bɛn wagati min ma, an bɛ taa fo i yɛrɛ bange wagatiw la, dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma, dolo tun bɛ so min kɔnɔ ka ɲɛsin i ma, an bɛ nin so ninnu bɛɛ lajɛlen de ta kelen kelen. Bana min bɛ i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, n'an sera i ka bana so kɔnɔna na, an b'a lajɛ dolo min bɛ yen nɔ, n'a sɔrɔla a bɛ bana causer i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, o bɛ fɔ i ye. Ɔ, n'a sɔrɔla i kan k'i hakili to i yɛrɛ la cogoya min na, sira min fɛ, o fana bɛ f'i ye, k'a f'i ye, ka tila k'a fɛɛrɛw fana f'i ye, i yɛrɛ bɛ se ka i ka ko kɛ cogoya dɔn, i kan ka baara min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ i ye n'i ka dati sɔrɔla ani i ka wagatiw. N'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla, jate ninnu bɛ se ka bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka se k'i ka e kelen pe ka kibaruya fɔ i ye. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. N ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, fɛn fɛn b'an wele k'an fo, n kanubagaw bɛɛ lajɛlen, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An b'a fɔ la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in basigi.